Tile. Nse, he he he. E tam. Ne ba, ça va? Ça va. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ si. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Ne ko i ma n'i bɛ taa min? Ne ba, ne bɛ ɲininka o, e ye jɔn ye? He, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Ka na an sigilen sɔrɔ an ka ko nin ye jɔn ye? N kɔnɔ, n bɛ n yɛrɛ ɲɛf'i ye sisan. Il paraît que sotigi ye fila yɛrɛ ye. Ne de ye ɲininka n ko e ye jɔn ye, parce que komi ne nana sisan, n nan'i sɔrɔ n ka so da de la. Donc n b'i ɲininka i ye jɔn ye yanni n ka don fɔlɔ. Komi i bɛ ka to ka n lajɔ, n m'o faamuya quoi. Ne bɛ ɲininka e de ye, e ye jɔn de ye sisan? Ko e bɛ ne Bijou dɔn. Ni e ye musokisɛ, e k'i sen ta ka don so in kɔnɔ, an k'a lajɛ. Han? Hey, ayi, kasa tɛmɛna kɔnɔwɔrɔ kan. I n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na dɛ, ko Bijou ni e tɛ foyi ye ne ɲɛkɔrɔ nin kɔ. Ko den bɛ ne Mayi dɔn. Il paraît que jeli sare ma ne fɔ e ye kan. I yɛrɛ jumɛn na ka A somɔgɔw ye muso fɔlɔ fɔlɔ min d'a ma de, ko Mayi de. A ɲɛɲini o de don. I yɛrɛ kuma ba kana sa, e Mayi ni n'a somɔgɔw ye e d'a ma sa, ko ne ka mun kɛ? N'i m'a kɛ ka ɲa, diyagoya tɛ ne bɛ yen. I y'a mɛn? Ayi, a kuma He, banna. i ye vaccin kunnen ta bɛɛ ka taa ne ni kɛnɛma, ne ka dɔgɔnin. I y'a mɛn? Ne ka farin. An bɛ nin bɛɛ la, o kuma tɛ ne cɛ o. Jeli sara yɛrɛ bɛ min fɔlɔ? E ka mun b'a bolo, ne b'a ɲininkali kɛ. I ka mun de Ne b'a cɛ bolo? de don, ne cɛ. N furu ni He he, i kama in na jigin, o t'i cɛ o. Furu ni I kanu sigi de k'i don. cɛ. E ko Ka taa dɔ ɲɛɲini yɛrɛ. Sinon, e mɔgɔkɔrɔba dun fagatɔ tɛ ne kan yan ne. Ale ka taa ni sen fila ye. Ya mɛn, a farali kan, i mana sɔrɔ yan dɛ. N'e nana sɔrɔ yan. N'i ma kɛ ka ɲa, mun na ne tɛ na? A somɔgɔw ye min d'a ma, Bɔ kunna se kana ka ɲina dɛ, ne de don. Bɔ kunna taa. E ka Nka taa. ma kɔnɔ. E ka taa. Ni e K'a kɔnɔ da kelen jumɛn la? don, jeli sare bɛ na ne fɔ e ye san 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 san. Mais ne ka e jɔ, se bɛna kɔnɔ da jumɛn la? Da jumɛn? Hey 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 hey, ko de ka kini nin di yan, nin di yan, i b'a don i ka dɔ in ta. N ka wari de bɛ nin kɔnɔ, n'i ma nin di yan, n bɛ san pɛrɛn jigin ka san san. Est ce que kunkolo ka kɛnɛ? E ka taa bɛɛ, dɔ wɛrɛ ma fɛn kɛ k'i ka taa, o de fɔra n ɲɛna. N'i ta i ka taa ka bɔ. Ni e ye muso ye, ko e dalen don i yɛrɛ la, ko sunguruba fari min filila, ko ne ka don dɔrɔn ka bɔ ka na e jɔlen sɔrɔ n ka da la, e hakili tɛ min na, b'o yɛrɛ la sisan. Ayi, dennin bɛ ka fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔwɔrɔ kan yɛ, nka n tɛ jigin e la. Yanni n ka jigin e la, bɛ jigin sare de la, o min ye mɔgɔ wɛrɛ ta k'a bila ne Maimuna yanni ne ka taa ka na, n bɛ jigin o de la. Nka e tɛ ne dɔn, min ye bila yan, o bɛ ne dɔn ka tɛmɛ n'i ma jɔn bɛɛ kan. Nka ni e ye musokisɛ dafalen ye, ne k'a fɔ n bɛ don sen na, e ka ne minɛ dɔrɔn, bɛɛ ye kun ci. Ni sare nana, sare bɛ nin ye su sɔrɔ yan, n bɛ sare fɛnɛ ta da e ta kan. O la a bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko sumala ba in dɔrɔn ma kɔnɔ. E ka nin ne. I sigi, ne na sisan, n tɛ ko ta. A ka kɛ nɛgɛ nɛgɛli ye dɛ, n'o tɛ ala n'i tɛ mɔgɔ dɔn, i b'a wele ko k'e. E kɛlɛ ko tɛ sa, Mayi. Ne ko an bɛ nin bɛɛ lajɛ, jeli sare mun ni e ye dɛ? O kuma nɔgɔn e bolo, ne bɛ ka kuma min fɔ e ɲɛna, ko kɛlɛkan de don. E ala sa. Ne de k'i ma ko jeli sare muso fɔlɔ de ye ne sunani farida. A somɔgɔw ye ne de ta k'a d'a ma ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen t'a kun. Hali na ka dumuni kɛ, o sɔngɔni o kun tɛ jeli sare bolo. Ko ni nka ne tɔɔrɔ tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye, a ma min da ne kan n'a keleya jalan ye. Ne yɛrɛ de sɛgɛnna quoi. Ne fɛnɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan don kelen, ko n bɛ taga n faso la ka taga n lafiya. Ne ye kalo 2 de kɛ ka segin ka na sisan ka na e sɔrɔ ɲɛ. Sɔrɔ ka na e ɲininka, e bɛ bɔ min hɛrɛ la dɛ. Mais i komi ne ɲɛ b'a la, e yɛrɛ de y'a kɛ ni kɛlɛ ye. Kɛlɛ dun de bɛ ne yɛrɛ ma i nafa, o de ka di ne ye. Ne yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ 6 kɛ tile kɔnɔ, hali ne t'a dɔn ko ne ye ko kɛ. Jeli sare ka ko kɔni taara ka ne yɛrɛ bolo da. Depuis ne yɛrɛ jeli sare don ka na se bi ma, a ka keleya, a n'a ka tɔɔrɔ, o kɛlen ka fɛn bɛɛ de nege bɔ ne Bijou la. Mais ja ja, jeli sare tɛ dɔwɛrɛ la dɛ, ka muso furu, ka sunkuru tigɛ, ka n'u don ɲɔgɔn na, k'anw bila ɲɔgɔn na. Fɛn ma danbe kɛ ne Bijou ye. A tɛ fɛn min latigɛ bilen de, o ko kelen de bɛ kɛ bi. I lafiya. I ye neya lɔ. I b'a dɔn n'a sɔrɔ ni sabanan yɛrɛ b'an na wa? I t'o fɔ a safunɛ sabanan. I bɛ ne dusu tɔ de bɔ fɛn jɔn ta bere ɲini ka na bɛ. Parce que n kɛlen don k'a faga, a bɛ fɔɔnɔ yɛrɛ fɛ fɔlɔ. Ne ma ye muso filanan k'o fara ne kan. Ja ni mɔgɔ ma se i b'a bɛɛ ye koyi. Eh, kɔni tɛ k'i ka ci fɛ. Jeli sara na ne sɔrɔ yan bi kɔni bɛɛ ni faga bi. Eh, a da a bɛ kɛ ne bijou ye. I lafiya. I lafiya. Ne de ma f'i ɲɛna ko ne ma i bɛ furu kɛlɛ la. Ou bien e tigɛlen don ne la. A to ma dɔrɔn. Ayi kolonkalan ta o bɛɛ y'a la ko wɛrɛ de. Ne ɲini sɔɔni a bɛ kɛlɛ. Ne ma ɲi. Des fois, jate ne ma ɲi walayi bilayi. Ala! La ilaha illallah! Ah, Japa! Mɔgɔ ɲuman ye nafa foyi de t'a la. Ne bɛ nin bɛɛ kɛ cɛ. Ne tɛgɛ. Ne kunkolo. Walahi ne ta tiɲɛna. Ne ta tiɲɛna. Ne bɛ ɲininka mun de kɛra? Nin tɛ se ka ɲɛfɔ koyi. Gɛrɛ gɛrɛ. Mun gɛrɛ gɛrɛ? Jeli sara, jeli sara. Jeli sara, ala ye ne cɛ, ne cɛ, ala. I tɛ nin ɲɛfɔ mun kɛra wa? Gɛrɛ kɔfɛ yen fɛ. Zon dɔ de ye sonyali kɛ yen nɔ. Mɔgɔw bɛ ka boli boli a nɔfɛ. Walahi ne ni Ala ni kira cɛ ne tun bɛ fɛ k'a dɛmɛ de. Nka a nan'i jɔ k'i tɛgɛ ɲɛsin ne ma ko ne de ye zon ye. Mɔgɔw b'a ye. I t'i da minɛ ne ka ne ka kuma de. O t'i cɛ ye o. A kɛra cogo di? Mɔgɔw m'a ɲɛɲini yɛrɛ. Jama fɛrɛta de nana. Dɔw ye ne bugɔ ni bere ye. Dɔ ye gabakuru fara ne kunkolo kɔ. Ne balila mun na dɔ ye ne fura. Walahi ne ye mɛlɛkɛ ye ɲɛ la. Mayi bolaw yafara tuma dɛ. Ne ka yafa ne ye. Ne ka yafa e ma. Ne yafa i ma. Wa ni b'i kɛlɛ fili la nin dɛ. Ne ni nɔgɔyara. Ne bɛ dɔ wɛrɛ k'i la min ka jugu. A ye ladon sɔrɔ. Jɔn y'i la? Jɔn y'i la? Nin ye hadamaden hakɛ. Hadamaden hakɛ. Nin ye ne hakɛ de ye e jeli sara la. K'a tiɲɛbagatɔ ko ko ko.